retard là déjà. Embouteillage dun ka ca sira la kojugu. I jɔ ne ka teliman ta. Oh là là. Ah, teliman. Agato. Abjo godi. Pressé le douani. Ah, ta subira sans flamme. OK. Va te la donner. Neba ko ni ma bana de Fema kena fema kila okay o jara ni abina figa mobile nya flan ni gratira doni ka grate to godi awo na ma nya ko be tanto sitan e bi se ka ta bi se fe gara teleman na ne rebe njoro katawa ne se tan to la de katawa abina mobile glane o ne mobile be glane de ne da fo ka vitesse ta kana nya to mo gola o se ta dono nya neba an no ga nyogo bulu ne re pressé le do wori kam ne bala ga finya nga ka no ya ai ati no ya de ametadi ntin ko blatine ni ko ti blati mais ne ba ni a jate mine e ko me téléphone ci law mu téléphone ci e ne téléphone ci donc ça fait ça ba ne lebe moto bo lebe ga ne le ya non mais o ja ou c'est anti circulation na panga nyon le au moins e bo e o ba da ko ne be téléphone ci la mu ne mata don non mi deli ati ala ni kira re kama ne ki ma cheni fa fegara an re kuna ama jono be na be fenga dabla be nga mobile kla amega mobile la nga mobile be kla aw nga mobile de be kla sans ta kana tala abi nga mobile kla walma ame consacrer me pour wula me consacrer an n'entra ni conseil yoro e boro e be téléphone na e jo fo itala don ne be téléphone na ne be ko ino ga bo ne be fo ne be téléphone na don ne téléphone go be yesra la problème tala ne te kuma yare blela me consacrer ko ina ne e téléphone go te ne yesra non ne ba an na ko gete ça e jore ni ma appelle ga mai OK patron ko li ma banale an no won tigara don ni buto re ne jara ni buto re OK mais ne ra to te basho buto e ma zandi fena zandi golona don buto tigi dunga kuma ga cha ne ko amna fo ne ko re toucher e nga o te bashi mbaro ne rep me fe kan joni moto be glani fembe basta ne pressé le muno do anga muso be ga gelare apala ko fo ka constater ale dun jota la ci amina clé gwana amina clé gana ne re bora so san al drome kele ne rete ni ma client fo isoro folo ni ko gera bara ka so abe téléphone ti la mbuga ko ya ngano wa tutu ne re ben joni moto dépasser be ana yere ka ko be aka jona ka mobile yero ni gratele do mais ko fa ka constater benite bashi ika papier be dafale mi bolo kon ne ka papier be dafale ya moto papier be dafale abe ne ka papier vient ti o moto papier o abana carte grise bebe ni anga ko ka constater ne re ni sa go pensa o bana ka da ko ya makoro mai Claire de ni sera consabo ma ne koni ni sebe mo ko ibe ko be ko akon na baga mati na bina bla retard la sira na retard ne so ngo mobile joli miso mo metil manta wala sanga sega kisi retard ma ka sara bo fanga ta bon ne wele blema bashi ne ko mi ngena ma bema comment se fait-il que olube ne ta ne ba fuera ngwa mobile gla olubu jone ma ko wesh ko ne me téléphone na kata kla foto ko ngbe téléphone na mais ne ba na soro itu me téléphone na yoro la na wa me constate do bate soro la njota la to godi e jere ka jate nege circulation woni ni appel ko ni baro no ko me fika ko do ke mimi se ka chain tatu walma asinga mobile gla ni go te ami constate ka constate to godi ni constate rabijana ni war ko do tu problème yoro constate so ma janela bon agoni ke gara to gomna ne a fina to gomna na ngami constate ya nyama adama ndila parce que abe ibna appel la
A bɛ fɔ k'i jo foyi t'a la yɛrɛ de. Ne ye nin faamu n kɔnɔ min na n'i minɛ o kɛ te ye i b'o don te la O diya n ko minɛ. kɔfɛ n'i sera ka constat da jana ka nin cɛ in ɲini parce que a kulo jalen don a ye min kɛ n na a ma diya ye n'i sera k'a minɛ ka datugu n bɛ fɛn wɛrɛ d'i ma min tɛ nin ye fais tout possible pour que nin constat in ka diya ne la i y'a mɛn ni nin diyara ne la i k'a ladon kaso la n'i ye ko fɛn fɛn wariko kɔni tɛ N'i ma 4000 de di ko ka constat da jɛ la. n'a ko fɛn fɛn i k'a dabira da la dɔrɔn Problème foyi t'a la. Donc n bɛ munumunu mobili in kɔfɛ fɔlɔ. n'a kɛra cogo min na i kana ɲɛfɔ n ye Inchallah. T'inquiète. n ta tɛ to ne la tan Patron. E kun bɛ ka kuma polisiw fɛ ma. N ye mun f'u ye ni tiɲɛ tɛ yakilina tigɛ a bɛ kɛ ala ta ye i mana ko ko kɛ adamaden i ka ala lajɛ quoi i b'a dɔn juguyaba in filɛ nafa foyi t'a la surtout kalabanciya yɔrɔ kɔni nafa t'o la nin tɛ bingani a kan n tɛ k'a yira n na ko sebaaya han oui N y'a faamu mobili in. voilà a ka yan yɔrɔ in de gratter quoi Donc a ko ka fɔ k'a ne sara. voilà ko fo ka yan yɔrɔ in de sara Donc problème t'a la. Madame. Madame. Donc an bɛ taa commissariat la. Inchallah an bɛ taa. madame an ka bɛn a la sa Ala sɔnna. han ka bɛn jumɛn de kan nin Sadiya. n bɛ bɛn mun kan an ka bɛn a la sa ka bɛn jumɛn de kan e fɛnɛ ka bɛn mun de kan e ma A ka ɲi ta policier sa. ma policier Sadiya. min fɔ Viens allons au commissariat. A ka ɲi ta ça suffit. ok a tɛ fɔ nin na K'u bɛ taa n'a polisi la de yan. awɔ k'an ka taa Ala. n kun ye yɔrɔ min f'i ɲɛna dɛ an ka taa kɔti sanfɛla yɔrɔnin na quoi a bɛ se ka taa kɔni Awɔ a bɛ degun. i jɔ ni ka bɔ fɔlɔ non. i jɔ an bɛna bouger kɛ an bɛ ka taa o ale n'i sera k'a wuli joona i b'an ka mobili tiɲɛna on se débrouille i fana sa non moto yɛrɛ bannen filɛ nin ye ka wuli nin Usi, polisi ninnu si. Non, an ka moto yɛrɛ bɛɛ tiɲɛna. I b'a dɔn dɛ. Jigin ta an ka nin débrouiller ka taa an ka bɔ muso in ye an ka bɔ muso in ye. Jigin ta an ka pousser ta an ka bɔ muso in ye ta. An ni commissariat tɔ ma jan bilen. Voilà. Madame, e ni tɛmɛ a makɔnni kɛ ka na. Aw sigi a ka makɔnni kɛ quoi. Voilà, an bɛ nin bila wusu la ka na sisan. A k'aw sigi. Sergent chef, voilà. N bɛ to ninnu kɛrɛfɛ, voilà, a k'aw sigi quoi. A k'aw sigi, a bɛ na sisan. a ko bɛ cogo di de depuis heure jumɛn jɔlen don yan nɔ olu tɛ ka bɔ hali bi mun de kɛra Ah non, madame, il patiente dɔɔni. I b'a sɔrɔ k'a ne ka patiente papier. to depuis heure jumɛn sigilen don yan nɔ ko k'an patiente Non, fo ni chef fana donna fo ka kuma commissaire fɛ de fɔlɔ. O bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye sinon a fana tɛ se ka kɛ ten tɔ o. Fo papier de k'a k'a la fɔlɔ. I patiente a bɛ bɔ sisan. papier Awɔ. n bɛ sigi dun I n tɛ patiente tɛmɛ sɔn une dɔrɔn. minute kan Sɔn e yɛrɛ b'a dɔn an ka baara ka teli sa. A bɛ bɔ sisan. I patiente dɔrɔn. ni mun ye Voilà, madame. An bɛ se ka na. Tellement tigɛ a na. I ka fara il a était kan. temps o ma dɔ in mɛn A bɛ yen. ne tɛ nin mɛn ko chef wa mun bɛ yan nin kɔrɔ k'a ka mɔgɔ min bila kaso la An sera.
Ça tombe à pic. Dieu ne chef fait oh là. Nyamade. Voilà, il va qu'il n'a pas été donc. Il va n'y faut échapper à ce Ama, ok? Et puis comme si elle blanc, à qu'il n'a pas été donc. Jouer les jeux comme elle. Ok. Bana. Ne muso in teli position na sugu bɛɛ la a ma sɔn donc a y'a kɛ aw ta ye a mana fɛn fɛn fɔ a ɲɛna a y'a kɛ ten n b'a dɔn min b'a kɔnɔ nka nin bɛ k'ale fana ma leçon i y'a faamuya a mana fɛn fɛn f'i ye constat kɛ a kɛcogo la i ka taa n'a ye commissariat la dɔrɔn i y'a faamuya muso in m'a fɔ de ko fo ka taa an datugu wa nin ye nin bannen de ye a ye constat kɛ a y'a kɛ i n'a fɔ a tɛ ne dɔn mais commissariat wanandi ko ka o wanani o minɛ hali n'a ye 500 di a bɛɛ minɛ a mana fɛn fɛn fɔ a y'a kɛ ten a jija an ka se n'a ye commissariat la dɔrɔn barisa nin kɔni nin bɛ k'ale ma leçon ye jamanaya o b'a bila i y'a faamuya mais i b'an ta i bɛ tila a to tan a k'a ta ye a kɛ i n'a fɔ i tɛ n dɔn n kumana i ka sariya fɛ ka ban i y'a faamuya merci ni yɛrɛ tɛ kabako dan ye ka hadamaden kɛ e tɛ se ko nɔgɔya foyi la nin kelen nin i n'a fɔ nin na i da fɔ bajijala n'a mugu ɲi k'i da kɔnɔ maa t'u dɛmɛ o la mon commissaire il faut sergent chef n'a sigi fɔlɔ mago b'e la muso ye min kɛ bɛɛ b'a dɔn nin tɛ ko kɛ tɛ o tɛ tiɲɛ ni bɛnna ne yɛrɛ ma bi bon nin caman de bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ u bɛ bi fantanw ka tan tɔ ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ a la u b'u ka se yira bon i ɲɛ b'a la nka nin kɔni an bɛ nin ladi min ye aw ka baara ɲɛna kojugu sinon ne tun bɛ fɛ ka siran o ayi n y'a f'i ye cogoya min na i y'a kɛ ten a diyara n ye kojugu o b'a la koyi n'i ma kegunya kɛ ka dɔw minɛ i b'i minɛ cogo di n'an fana tun y'a yira k'an ye polisiw ye o tɛ ka fanga yira yan a banna u ladon ka na ne ba kuma caman dabila i bɛ ne ka commissariat de kɔnɔ yan ne yɛrɛ de ye commissaire ye i sigi n'i k'i sigi ou b'i minɛ k'i k'a kɔnɔ sisan ne ba k'i sigi ayi tellement tigi sigi patron oui cɛ ma nin faamu dɛ i tɛ nin faamuya ne bɛ bɔ so cogoya min na ne tun bɛ retard ba de la sɔgɔmada na o kama n ye n ka mobili to so ka telimani ta ka yɛlɛ kɔfɛ e b'i to téléphone na i bɛ tan sira la a b'i fɛ ka fanga yira n na tuguni o tɛ yan normalement nin man ka kɛ e ɲɛna nka nin bɛ e fana sɔn hakili la i n'a dɔn ko kafa ni yada yɛrɛ yiranciya ko nafa t'o la walayi nafa foyi t'a la nin diɲɛ sigilen don an ka ɲɔgɔn sutura an ka ɲɔgɔn bonya e bɛna fanga yira anw na sisan yɔrɔ yɛrɛ y'a ye dɛ bi e jo tɛ nin si de la i ye wari min di sergent ma a y'a fɔ ɲɛna awɔ i ye wari min di n ka sergent chef ma a y'a fɔ ɲɛna o wari kun tɛ walasa ko ka ne datugu yan mais mun de la e ma sabali i delila ka dɛsɛ en tant que commissaire ne yɛrɛ k'e ma i jo t'a la dɛ ne k'i ma n ko n bɛ telimantigi ka fɛn bɛɛ sara moto gentil kari la tiɲɛni caman donna cɛ ka moto la ne yɛrɛ kɔ mugura hali ni arajo ne b'a kɛ nin na mais n ko n bɛ fɛ ka taa n ka baarayɔrɔ la joona n peresilen don ko gɛlɛya man di ye n k'i ma i ka mobili yɔrɔnin min garati la dɔrɔn i ka t'o yɔrɔ dilan an ka fara ɲɔgɔn na mais ne ba i bɛ mun de nɔfɛ tuguni foyi ni dabata dɔrɔn de kɛlen don k'an ka kow bɛɛ ɲagami yan gɛlɛya b'an kan an yɛrɛ bɛ ka dɔ fara gɛlɛya kan tuguni maaw tɛ ɲɔgɔn fɛ o tora aw bɛ fɛ jamana in ka jɔ cogo di ne ba i filila bi dɛ i ye fili kojuguba de kɛ bi i bɛ infraction na o b'i bɔ i bɛ tila ka insister tuguni i bɛ se ka mɔgɔ faga tantɔ e bɛ se k'i to circulation na cogo di i bɛ téléphone ci i bɛ volant na i hakili yɛrɛ tɛ yɛrɛ i hakili bɛɛ bɛ taa téléphone kɔnɔ o waati la i kɔni b'a dɔn i y'an sɔrɔ cogoya min na ala de farala anw kan n'o tɛ sisan m'a sɔrɔ an yɛrɛ tun tɛ diɲɛ kɔnɔ bilen yɛrɛ aw de sera ne ma dɛ anw de sera i ma baasi t'a la nin ko banna koyi
sergent commissaire. a minɛ ka a bila ka reposer dɔɔni komi anw de sera a ma Comme Vous avez commissaire. n'a k'i minɛ k'i bila kɔnɔ i bɛ reposer kana magana dɛ kana se ma Commissaire de ordre de ka fosi tɛ yan nɔ. mu ordre o ye mu ordre ye mu kɛra Chef, il a fait à toi. c'est bon sergent c'est bon yɔrɔ y'a dɔn ko bɛɛ n'a ka fanga don an bɛ se n'a y'anw diya bi an bɛ taa k'i minɛ kare kɔnɔ ka n'i datugu fɛn tɛ bɔ a la dɛ nka an bɛ baara kɛ ni sariya de ye walasa jamana in bɛ se ka jɔ cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ o tɛ baasi ye i ye fɛn minnu sɛbɛn a bɛ min bien noté i bɛ dommage sara telimantigi avec intérêt comme i bɛ dommage sara ye avec intérêt i ye tiɲɛni fɛn fɛn k'a kunna i b'a bɛɛ sara ka tila ka intérêt d'a kan a ka moto gentil e de b'a dilan défaut fɛn fɛn y'a ka moto in sɔrɔ e de b'a bɛɛ dilan i ye n faamuya o tɛmɛnen kɔfɛ arajo min kan ka k'a la a ko k'a bolo kolo bɛ k'a dimi i bɛ jɔ n'a bɛɛ ye n'i y'a dɔn i bɛ sɔn o ma sisan an b'a kɛ ten walima an b'i minɛ an b'i datugu i bɛ tile 2 kɛ yan i somɔgɔ dɔ bɛ na a m'a ɲɛnabɔ tuma min na i bɛ sɔrɔ ka bila tiɲɛ yɛrɛ la commissaire ne jo foyi t'a la mais n'an bɛ ka n ka erreur ye ne réagira cogo min na ne kun man ka réagir ten depuis wagati min na e ko ne ma k'an k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ne kun kan k'e lamɛn depuis o wagati mais ne ye n ta n dusu fɛ je suis vraiment désolée ne kan ka aw dɛmɛ jamana taabolo de la ne man kan ka k'a tiɲɛbaga ye surtout muso de kan ka jamana tɔ sinsin ka taga k'a bila sira ɲuman kan bi ta kɔni ye ne kɔni bɛ se k'o layidu ta ye i tɛ na ne ye telefɔni na bilen ka ne to mobili la walima circulation hali moto sanfɛ i tɛ ne ye o la bilen hali to o mɛn fana wa hali n'i ye mɔgɔ y'a la tuguni n b'o olu fana bilasira o diyara ye voilà ni maa fana y'i ka fili dɔn o ye tagaɲɛ belebele i y'i ka fili dɔn o diyara n ye kojugu wa i y'a fɔ cogoya min na faso bɛ jɔ tan de ni e y'i ka fili dɔn ni e ye maa wɛrɛ ye fili la ni e y'o bɔ fili la i y'a ye kɔni fili bɛ dɔgɔya ni fili dɔgɔyara jamanajɔ bɛ fɔ yen nɔ nin tɛ baasi ye komi a kɛra tan tɔ i yɛrɛ y'a faamuya min bɛ yen sisan i ye wari min di sergent chef wari in bɔ ka na e ka nin 4000 ala 10,000 a 20,000 a 40,000 a 100,000 an ka faso jɔli ka di an ye n'a miliyɔn ta ye barisa ni faso jɔra nin caman min y'a kɔnɔna la i ka wari minɛ madame sergent chef nin kɛra aw yɛrɛ ɲɛna dɛ patron ni ala sɔnna a ma komi a sɔnna ka fili ma ne yɛrɛ n y'a f'i ye cogoya min na n bɛ n jɔ nin ka moto dilan nin i y'a faamuya fɛn fɛn kan ka k'i la n bɛ n jɔ n'a bɛɛ i y'a faamuya i bɛ taa so wula fɛ i bɛ na i y'a faamu i bɛ taxi ta i bɛ taa so i bɛ moto to commissariat la n b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna u bɛ solution ɲini k'a dilan n'a banna an bɛ wele bi non n tɛ foyi i fana ka faamuya non ayi i fana ka faamuya sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ vraiment nin bɛ kan ka bɛɛ waaju fanga kana to mɔgɔ i k'i yɛrɛ yanga yira diɲɛ kɔnɔ ne ye ta ne tun t'a dɔn k'i ye commissaire ye bon ni ne fana tun kɛra mɔgɔ nasuguya dɔ ye ne tun bɛ taa n yɛrɛ cogo tuma bɛɛ kan k'i yɛrɛ i jija k'i jogo ɲa de a banna ne b'a ne kɔni bɛ yafa ɲini i fɛ i bɛ yafa n ma ne bɛ yafa ɲini i fɛ sa o parce que n y'a faamu a diyara commissaire a banna n'i yɛrɛ ye ta faamuya la o diyara n ye kojugu k'an mɛn o la bon sergent madame kɔrɔfɔ tɛ komi an tilala kuma la sira b'i bolo i bɛ se ka tigɛ ci la commissaire a diyara n ye nka nin wari minɛ ne yɛrɛ maloya bɛ ne na ne bɛ nin di aw ma ka da kan a ye ne to yen nɔ i ɲinɛna ne la ka ne bila ka taa so parce que hali n'a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye ne ye fanga min ta ka tigilamɔgɔ sɛgɛrɛ a tigilamɔgɔ bɛ se ka ne don kaso la non ne ba ne tɛ foyi taa n'i ka wari an sigilen tɛ tasara kama yan nɔ ne y'o faamu
Ni delila sa o minɛ nin di ka mɔgɔw ma o b'a kɛ tesɔngɔ ye o bɛ te dɔ wuli ka d'i ma I ka se k'o min N'i ko ten ni insistera o tɛ baasi maa fana tɛ ban wari la koyi sergent e ka sergent chef e ka nin bilen tɛ sini nasɔngɔ ye a bɛ nin don te la an b'o wele min awɔ ne bɛ sira ɲini ok madame a diyara n ye ala k'an sɔn a ni amina ala ka se ni ɲuman ye nba halisa ma da la prenez place an yɛrɛ awɔ n bɛ fɛ an ka kuma aw yɛrɛ y'a ye nin ko kɛra cogoya min na dɛ Wallahi commissaire. a tɛ tɛmɛ nin kan yɛrɛ de faso in jɔnbaga ye aw de ye dɛ ni muso in y'a ɲini ka aw kunna yɛlɛma ni wari ye nka bi n y'a dɔn k'aw ka fasodenya ka faso ka d'a ye cogoya min na a ka bon ni wari ye a kana sɔn maa si ka don aw ni aw hakili cɛ kuma tɛ ka wari don aw n'aw hakili cɛ aw de ye faso jɔbagaw ye aw de bɛ faso in dilan faso in foyi tɛ tɛmɛ aw kɔ o tuma na a y'aw ka baara k'a ɲɛ ma wari mana caya cogo o cogo don dɔ la a bɛ ban nka danbe ni hɔrɔnya n'o tugir'i nɔfɛ n'a ma tila yɛrɛ la bancogo t'a la a y'a faamuya o tuma na ne tun bɛ fɛ k'a fɔ a ɲɛna o don barakaji min kɛra yen fɛnɛ in na a y'aw jija bi n bɛ fɛ ka suite sɔrɔ a dossier la aw tun b'a fɔ k'a ye mɔgɔ dɔw minɛ a ye interrogation gan bi fo an ka ɲɛ sɔrɔ a la ok a bɛ se ka taa n bɛna baara kɛ. Come on.